dafara e passé daka kasira dinama Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka I yɛrɛ dɛmɛ I ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na no olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to I ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen no olu bolodalen no u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu
n'aw be fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw be EDMSA ka servisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw be weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. So oye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,200 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 15 san 2025 min ye tubabuw fɛ san kalo 5nan an b'o fana a 5 ko ka ca bi dɛ fala ye an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ni sɔgɔma sɔgɔmada in na kibaruya bɛ taa n'an ye Gawokaw fɛ yen Général de brigade Mamadu Masawulen Samake ale min bilalen don nin waati in na Wolomasiri Tabaw ka miiriya min bɛ senna n'a bɛ f'o ma ko dugukoloko ale de y'o ɲɛmaa ye Gawokaw fɛ yen a ye munumunu salo kɛ fala ye kɛlɛdagaw la finitigiw jɔyɔrɔ minnu bɛ yen ka tila ka taa gouverneur ka t'o fana fo k'a yira la k'a fɔ ko a nana o général dama tɛ Musa Moriba fana ye général ye u fila bɛɛ ye général ye kankɔnɔmaw denmisɛnninw kɔni y'a yira sa ko nin ye baara de daminɛlen sabula Masawulen ale tɛ bureau kɔnɔna fɛ o a bɛ taa bugutufa turu Tɛnzani TLMC kɔnɔna na sisan ka t'i sigi don o don ale b'a ka baaraw ɲɛdɔn Masawulen ale bɛ baara la cogo min na Gawo min ye AES cɛdenw ye olu fana bɛ kɛnɛ kan hali bi wulikajɔw olu bɛ sen na terroriste olu ni Dana Amasagu karila ɲɔgɔn na maa 12 sara o ko in senfɛ min ye kunungo conseil des ministres la sa Dabiyakaw olu ka mairie ko k'o ci ka bɔ yen fala ye Malikura ta sira ni o ye ka gouvernement maaw wele u kana ɲɛfɔli kɛ ko baara bɛna daminɛ nin mɛ kalo in tile 19 ministre fɔlɔ min kan ka taa kɛnɛ kan o ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ye n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye baaraw n'o ye enregistrement o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ musée la don o don a bɛ bɔ Mali télévision soba la n'o ye ORTM ye premier ministre ale fana kan ka taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ sifinso ka se ka denmisɛnninw kalan an ka taabolo n'an ka tabiyaw la ninnu ye kuma belebelebaw ye minnu taara kunungo conseil des ministres kɛnɛ kan Alexis Kalambiri ni ale ye kunnafonidilaba ye ale ko sa ko n'a ma ɲɛ ko an ye nanzaraw ka kunnafonidi gafew gɛn fala ye ko faso yɛrɛ k'a jija sa minnu bɛ so kɔnɔ yan ko ka olu senkɔrɔma don kosɛbɛ baara min bɛ bi maa minnu bɛ baara kɛ kan minnu na minnu bɛ bɔlɔlɔ kan minnu bɛ faso ka cakɛdaw la ka taa fara fɛnw kan ko gouvernement ka olu de kɔkɔrɔma don sisan kosɛbɛ u ka se ka kunnafonidi baaraw o kɛ ka ɲɛ denmisɛnnin minnu bɛ Jibongokaw fɛ olu kɔni ye yɛlɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ Salongo Ɲankuma Bintarakew ka dugu ka Dɔngɔnɔdugu la bi minɛnw taara di denmisɛnninw ma u bɛ se k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ cogo min fala ye an balimamuso dɔ san 32 ale ye an sɔn sabanin na o kɛra Direkaw fɛ yen
e ko nte ginanza e ko ne dire shi fly de ha sabani me ko din senta be che so ni sisa amna ni bela jele wala wala ba saka family sura ala chugum na falai ina fanya fo chugumi alamsa ame kuma di mauma ni maa min b'a fɛ ka i sen don an ka kuma la degun min b'i kan gɛlɛya min b'i kan walima hakilina min b'i la i b'a fɛ baara min ka kɛ i bɛ fɛ ka miiriya min fɔ i b'a ci ka na a ma n'a ka di i ye i b'a kɛ kumakan ye n'o ye vocal ye n'a ka di i b'a kɛ video i b'a bila ka na alamisa an bɛ kelen ta bonya ni karama kɔnɔna na k'o di maaw ma bi an bɛ taa Kayi sira la Fala ye Kayi sira a kuma cayalen don kosɛbɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a fɔra ko kamiyɔnba sugu dɔw bɛ yen k'olu tɛ don an ka jamana kɔnɔ Madina ko fo n'u bɛrɛ ka bɛn o kamiyɔnw fana minnu bɛ na ni balo ye olu fana kulelen don bi kamiyɔnbatigiw yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ nka min ka jugu ni nin bɛɛ ye kamiyɔnw yɛrɛ ko sira yɛrɛ de tɛ yen minɛ Kayi Bamako ko ni samiya sera k'an to tan k'an ta fila ni cɛtigɛ kununko u ye u ka ci bila ka na maa fila kumana an bɛ olu lamɛn Kayi sira ko kan yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min na sabula u yɛrɛ ka kumana a ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ. Kayi sira de dɛ Kayi Bamako sira ko lahamana ma yɔrɔ jumɛn cɛ molu bɛ ka bin k'a sababu kɛ sira dilanbaliya ye fama o tɛ fɛɛrɛ kɛ a ka intervention kɛ sira in kan sinon ɲinan ni samiya ji bɛ na ɲinan sira in bɛ tigɛ dɛ sira in bɛ tigɛ ni intervention ma k'a la joona kɔni Kayi sira a bɛ jɔ ɲinan quoi voilà ni intervention min bɛ se ka kɛ rapidement a ka kɛ quoi n bɛ fɛ u ka video in kolokolo ka taa n'a ye fo Madina ka a video lajɛ quoi voilà Madina ni video lajɛ voilà a kana secours la sinon ça va pas Salam alaikum aduwa ifo no bashiti la alhamdulillah alfa ifo po chano da ne re te bana sisa daga manini jama te camion bina la cha camion bioro siman fara conner ka ms conner chama bina na ami do de kala ka bo abura ma fe wow amben bela ni be bukla ka tala ban transiter u de la ni problème be bukla ka tala ban de la na ma wuli jona re ça va pas avec message ci jona message bi se ga ci c'est pas président ma cogoya min na pour que possibilité bɛ kɛ samiya fɛ baara tɛ se ka kɛ sira min datugulen don actuellement yɛrɛ sira yɛrɛ tɛ yen kariw jɔlen don camion jɔlen don sira yɛrɛ tɛ yen personnel dɔrɔn de bɛ se ka tɛmɛ olu yɛrɛ tɛmɛtɔ ye problème ye ka laban wuli kɔni solution tɛ nin na n'an y'an sigi a bɛ laban yɛrɛ de la dɛ n'a bɛ a lase ne sanfɛ cogo min a ye fɛɛrɛ kɛ a ka lase sinon ça va pas du tout. Ayiwa Fala ye i yɛrɛ ye sira ye u y'a yira ko ça va pas du tout min ye Kayi sira ye i yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la o i bɔra k'a to cogo min k'a b'o cogoya kelen na bi maa si tɛ se ka tɛmɛ a kan an bɛ taa Gawokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan min bɛ yen n'o ye Wolomasiri Tabaw ka kan ye n'a tɔgɔ dalen don Firun na ale ni aéroport bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ da belebeleba kelen kan ye Mamadu Masawule Samake ale min bilara dugukolo ko kunna kɛlɛbolo taabolo hukumu kɔnɔna na a ye baara daminɛ Fala ye cɛdenw jɔyɔrɔ minnu bɛ yen b'u bolo bi kɛnɛ kan ni a bɛ fɔ o ma ko pɔsu a taara olu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye checkpointiw ye Wolomasiri Tabaw kan ka yɔrɔ yɔrɔ kɛ ka dugu n'o ye Gawo dugu bɛɛ lajɛlen lamini dugukolo ko ɲɛnabɔba n'o ye général de brigade Mamadu Masawule ye a taari ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan Fala ye a ye bilasiralikan a y'o di sɔrɔdasiw ma baara kan ka kɛ cogo min i kan k'i hakili to i yɛrɛ la cogo min waati min na n'i ka i jɔli waati fana banna min kan ka bila i nɔ na a kan ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen ni ɲɛmaaw y'o fɔ ni ale yɛrɛ kan ka baara kɛ n'o ye an'u kan k'u wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sira minnu fɛ Masawule y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a f'u ye a ko ale wa Fala ye an kɔni n'a ye moti janjo kɛ sunɔ a t'a fɛ yen dɛ
waati bɛɛ Masawule ma fɔ k'an ka taa o y'a sɔrɔ a colonel na n ko colonel a ye taa nin dɔw ɲɛnabɔ civil taa yɔrɔ tɛ nin ye k'an ka taa jeni ko dɔw kɛlen don ka jenikaw bali ka sira tigɛ a waati samiya kun bɛ yen a taara olu bɛɛ don ɲɔgɔn na ka na n'a yɛrɛ ye maa min ka ko kɔni kuma bɛɛ la ɲɛmɔgɔ min don k'a fɔ ko ale de b'a da ka sunɔgɔ a fala yan o bɔra Gawokaw kɔni u sɔrɔsiw k'u labɛn dɛ sabula Masawule ale ka baara kɔni daga sunɔgɔ t'a la san kalo 12 n'ale bɛ yen ka ban wa a b'a ka bugutufa turu fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'i ka guwani jɔ k'i labɛn wa a b'a turu cogo min a bɛ se k'a bɔ cogo la fila don bamanan dɔn ka fila fana don donc an b'a fɔ nin waati in na Gawokaw fɛ yen dugukolo ko a ɲɛmaaya bɛ ale de bolo Gawo mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka ale ni commandant de zone fana tɛ kelen commandant de région militaire o bɛ yen nka min ye opération dugukolo ko ye Mamadu Masawule ale ta ye o ye min ye kɛlɛkɛcɛw ye a tilalen olu la a taara gouverneur fana fɛ yen ka taa ɲɛfɔli kɛ gouverneur fana ye baara bɛna kɛ cogo min laɲini ye min ye dugudenw jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye ani dugudenw bɛna sigi ka kuma cogo min a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ gouverneur fana ɲɛna k'a yir'u la k'a fɔ bi lakana a kan ka sabati Gawo dugu kɔnɔna maaw n'u bolominɛnw fosi kana u sɔrɔ wolomasiri Tabakow bɛna dɔ fara wulikajɔ kan a y'o fɔ gouverneur ye yaasa cogoya min na labɛnw bɛ se ka sabati ani dugudenw bɛ ɲɔgɔn ye wolomasiri Tabakow olu ni minnu bɛ AES kɔnɔna na u ka wulikajɔ u bɛ senna jamana 3 in dancɛ fana hukumu kɔnɔna na wulikajɔ min ye Bamanciwale kɛbaaw ni Ɲugawale kɛbaaw ka yɔrɔ min tun bɛ Niger dancɛ la u y'olu da wale kunu ni kunasini ko min ye force in ye sa fara n'o ye force ini ye ko a bɛ sanfɛ cogo min a bɛ dugumana na o cogoya kelen fana na an ka minisiri kɔrɔ n'o tun bɛ diinɛ ni bato kunna Thierno Umar Asi Jalo ale ye min faamuya AES ko la an ka jɛ ka o lamɛn. Je sais pas, mais en fait fɔlɔ ye mun ye ne ka faamuyali AES ma dabɔ ka mɔgɔ kɛlɛ a ma dabɔ ka taa mɔgɔ juguya la o ne ka faamuyali ye jamana 3 Mali Burkina Niger u ye jate minɛ jangata dɔ selen don u ma min ye diina faamuyali n'a laseli gɛlɛya ɲangataw ye san damadɔ kɛra jamana notamment Mali an ye maaw lajɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ a kɛlɛ la an y'a ye kɛlɛ ma se ka taa ɲɛ tiɲɛ fana na dɔ yɛrɛ de falala bɔnɛ kan parce que ɲangata min tun bɛ kɔrɔn fanfɛla dɔrɔn na a laban sera Mali jamana fan bɛɛ ma a kun ma se jamana minnu fana ma n'o ye Burkina ni Niger ye a walakatara o bɛɛ la bi yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min a ye hari a bɛ fɔ minnu ma tukɔnɔ jamanaw ɲangata bɛ ka s'u ma Benin waati dɔ la Côte d'Ivoire un moment a kɛra Ghana alors donc jamana 3 minnu bɛ AES la puisque olu de bɛ ka a degun ye kosɛbɛ u ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka fanga kɛ kelen ye ka o ɲangata diina lase n'a kɛwale kɛlɛ o kɔnɔna na u y'a ye k'a fɔ u bɛ se ka tɛmɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ dɔrɔn sababu la puisque a bɛɛ ye Sahel jamana ye waati dɔ yɛrɛ la n'i segira ka taa fo kɔfɛ nin bɛɛ ye Mali dɔ ye Mali bɛ fo yɔrɔ jumɛn Askia Mohamed ye bɛ fo comment dirais-je Gawo fo Niger cɛba sera fo Mɔsi jamana na donc nin bɛɛ ye jamana kelen jamuw bɛɛ ye kelen ye tɔgɔw bɛɛ ye kelen ye donc u k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ u bɛ se ka min kɛ ɲɛtaga kɔnɔna na sɔrɔ b'o la timɛli wɛrɛw b'o la kalan b'o la pour que n'u bɔra ni ɲangata kɔnɔ parce que bolokɔniw caman de bɛ bɛlɛ ta voilà donc je crois que ne bolo AES y'o de ye hein et sinon je ne le vois pas comme quelque chose dirigé contre un système ou contre un homme. Voilà. Activité politique partout fana cira ka boy e ɲɛ bɛ jamana la jumɛn na nin cogoya in na partout cili mun kɛra ka boy. Bon écoute, moi je suis pas un politicien, je suis pas dans la politique hein. Alors je répondrai pas à cette question. Je vous dirai simplement en ka tɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn dɔgɔya ni fɛn ma an ka bila an hakili la dɔrɔn ni ɲɔkisɛ b'an bolo an kan ka min minɛ ka ɲɛ yaasa k'a dan foro la an kan ka min ladon ka ɲɛ o ye Mali ye fɛn fɛn b'a to Mali nin bɛ ci fɛn fɛn b'a to Mali ka kelenya bɛ tiɲɛ fɛn fɛn b'a to
an bɛ kɛ togo pɛrɛnnen jugu bɛ don min fɛ an ka b'o kan ani k'a dɔn fana an bɛ waati min na waati nɔgɔman tɛ donc nin waati la jamanadenw kan ka bɛn ka kɛ kelen ye ka tugu ka ɲɛmɔgɔw kɔ bɛn tigɛ di ɲɔgɔn ma yafa ɲɔgɔn ma ani k'a kɛ an ka kɛ fɛn bɛɛ fɛ ma an ka Mali kanu ka fɔlɔ an ka fɛn tɔw fɛli la. Ministre Thierno Oumar As Diallo le jeune ni tun y'ale kumakan ye kofor maaw olu ka ɲɔgɔn kalan dɔ tun bɛ sen na o kuncɛli hukumu kɔnɔna na AES ka wulikajɔ ani ni parti cili a y'a hakilina di o fila o de kan yaasa maaw bɛ se ka a faamuya cogo min na Thierno Oumar As Diallo an b'a fo kosɛbɛ nin waati in na bengalikɛlaw bamanciwalekɛbaw olu ni Dana Amasagu ma karila ɲɔgɔn na ntɛnɛn tɛmɛnen min ye Katibari Masina y'a yirala k'a fɔ ko olu maaw de don Bayimakaw olu fɛ Moti a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛ in kɔni ye a gɛlɛyara kosɛbɛ sabula duguden dɔ y'a yira k'a fɔ ko maa 12 ɲɔgɔn na o de tora la 7 kɔni k'o ye Dana Amasagu mɔgɔw ta ye bamanci ni ɲugawalekɛbaw maa 5 fatura olu ta la min ye maa joginenw ye sa ale ni minɛnw kɔni caman olu tiɲɛna waleya in senfɛ jɛkulu min bɛ jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔ la n'ale bɛ kimɛli kɛ adamadenya tɔbɔtɔli ko hukumu kɔnɔna na ale y'a yira sa nin mɛkalo tile 13 ko Segu marabolo kɔnɔna na min ye gɛlɛyaw ye u bɛ k'olu sɔrɔ ka sababuya kɛ bamanciwale ɲugawalekɛbaw dugujukɔrɔmugu u b'o don o yɔrɔ la kosɛbɛ ko n'i y'a jateminɛ sa min ye kasara 74 n'i y'o jateminɛ sa i bɛ taa ye sa k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na bi a bɛɛ lajɛlen dugujukɔrɔmugu donni ye 100 sira la a bɛ taa se fo 42 ma Segu mara ale de ta ka ca kosɛbɛ min ye Ocha maaw ye olu kɔni y'o fɔ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ n'o tɛ k'a bɛ dan sigi kosɛbɛ adamadenya ale hakɛw dafali la min ye maaninfinw bolo minɛnw olu la kɔlɔsili la dugujukɔrɔmugu ko u bɛ ka don o la ale hukumu kelen fana kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ nin waati in na min ye bamanciwale ɲugawalekɛbaw ye ɲɔnɔ marabolo la ani Masina yan fanw fɛ u kɛlen don sa ka drone dilan drone minnu bɛ mugujugu ci n'a yɛrɛ bɛ pɛrɛn a yɛrɛ ma fana o kɛlen don ka kɛ degun ye bi kosɛbɛ sabula u bɛ k'a ta k'a ɲɛsin wolomasiri tabaw ma cogo min na u bɛ k'a ɲɛsin dugudenw fana ma ten duguden caman kɔni ɲɔnɔ marabolo la olu siranna caman y'a sigiyɔrɔw bila ka taa fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ dogofirikaw fɛ yen min ye maaninfin caman kɔni olu fana degunna ko senfɛ Baɲangara ani Mopti kɔnɔna na i n'a fɔ kunnafonidi gafe indépendant ale y'a fa siri cogo min Maître Muntaka Tall ko ale diminen don kosɛbɛ ko sabula parti cili min kɛra ko o ma diya ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw k'olu faralen ɲɔgɔn kan bi fala ye yaasa ka se kiiri tigilabaw ma min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na parti ka cili ko in ale la Baɲangarakaw fɛ yen CICR ale kɔni ye nisɔndiya di denmisɛnninw ma Jigi Bombokaw olu fɛ yen Jigi Bombo yɛrɛ ale bɛ Dukombo ale kɔnɔna na a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye nin yɔrɔ in ye Kura-Rouge kɔni sera ka taa ye nin kalo in tile 14 n'o ye kunungo ye denmisɛnninw ka tulonkɛminɛnw k'olu di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu tun bɛ sa n'olu tun bɛ kɔnɔgan na u ye tulonkɛminɛnw d'u ma minnu bɛ se ka ballon olu bɛ a la babi futu ale ni kartu yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ nisɔndiya cogo min dugu in ale tun ye gɛlɛya sɔrɔ juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 bingalikɛlaw tun taara ka taa dugu in minɛ dakolon ci ka filenkolon ci maa 23 o de ni bɔra ko senfɛ ka tiɲɛni caman d'u kun bi kɔni basigi nalen don sabula min ye wolomasiri tabaw ye olu kɛlen don ka u sigi a yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na Direkaw fɛ yen min ye den 3 ye nin y'o woloko 2nan ye an balimamuso dɔ sa ne ale si bɛ san 32 la ale bɔra Sarayemukaw fɛ yen ka na n'a ye Dire o CSRF kɔnɔna na a kɔni ye bange kɛ nin kalo in tile 12 nin mɛ kalo in tile 12 den ninnu kɔni kɛra 3 ye a bɛɛ lajɛlen ye cɛmannin ye préfet min bɛ yen sa ale ni a nɔfɛmaw ka taa fara maire lakaw kan u kɔni taara Dire CSRF kɔnɔna na kunungo ka taa den ninnu ka t'olu lajɛ k'u ka nisɔndiya yira u la kosɛbɛ an b'a yira u la sa k'a fɔ ko nin kɔni y'a siɲɛ 2nan ye Dire ɲinansan in kɔnɔna na CSRF 3 kɔni olu bɛ wolola kɔnɔna na min ye muso in ye sa n'ale si bɛ san 32 la fala ye k'a mago bɛ joli la dɛ ko joliko dɛsɛ b'a la joli min n'a mago b'o la k'o ye A+ ye ni maa min bɛ se k'o sɔrɔ k'o di Direkaw ma o bɛ ɲɛ kosɛbɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni
aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonus buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Ministri ale ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra kunungo araba no o bɛnna nin kalo in tile 14 ma ale kɛnɛ ka sa ɲɛmaya n'o ye général d'armée Asimi ye ale kɔni nana sa yaasa min ye baara min kan ka boloda u y'olu jateminɛ jɔyɔrɔ u y'o di maaw ma ministre kan ka baara min kan u kan ka baara bolodalen min kɛ sa u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ conseil des ministres kɛnɛ ka kunungo ministre ye maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o fɔlɔ o ye premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye secrétaire général du gouvernement dangan ye o kɛra Yamusa Jara ye ale administrateur civil ye ministre so min sigilen an ka jamana wɛrɛ cɛ kɛnɛ ko kunna sa ale ye conseiller filanan min kan ka taa sigi Mali ale lasigidenso la Beijing kaw fɛ n'o o ye Chine ye o kɛra Bakari Jakite o ye conseiller des affaires étrangères ye ministre so min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ olu ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko direction générale de l'agence pour la promotion de l'investissement n'u b'a fɔ ma ko API ale ɲɛmaa kura fana sɔrɔ o ye Ibrahim Amadou Touré ye ale ye sɔrɔ yakubaya ye directeur général min bɛ sa n'o sigilen don restructuration kunna sa n'o bɛ ministre so in yɛrɛ kɔnɔna ka ɲɛsin cakɛdaw ma o ɲɛmaa o kɛra Seku Traoré ale ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don ministre so min bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigi so kunna ni an ka yɔrɔ sawulenw la olu ale fana ye chef de cabinet kura ta chef de cabinet kura ye o tɔgɔ ye Noanso o fana ye école karamɔgɔ ye ale ye ɲininikɛla ye ministre ka baara bolodaliw hukumu kɔnɔna na sa anu kan ka baara minnu boloda ministre so min bɛ sɔrɔko kunna ale ni jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ min sigilen don sen kan yaasa min ye gouvernement ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw bɛ se ka baara kɛ cogo min sariya min sigira k'o ko dan tigɛ sa n'o o sariya sigira sen kan mars kalo tile fɔlɔ san 2024 min bɛ ɲɛfɔli kɛ baara min kan ka kɛ gouvernement ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw cɛ yaasa olu ka se ka kɛ cakɛda ɲɛnama cakɛda minnu bɛ se ka taa ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan o siginiden filanan min b'o kɔnɔna sa n'o bɛ tali kɛ u ni gouvernement ka ɲɔgɔn ye kow ka sa u bɛ se ka kuma cogo min na maa ma falen min fana talen don sa ka se ka o ko la jalatigɛli kɛ ko bi na ko sɛbɛn in kɔni ko a sɛgɛnna kosɛbɛ ko fo yɛlɛma ka don a la yɛlɛma min bɛna don a la sa o ye k'a fɔ degun minnu bɛ baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna ka kɛ ni sariyakisɛ min sigira sen kan o ka se ka falen cogo min na min ye cakɛda kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ni gouvernement bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hukumu kura min kɔnɔna na baara bolodali ka kɛ ni yɛlɛma minnu yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka falen cogo min ye décret kɔrɔ in ye sa n'o kun sigira sen kan mars kalo tile fɔlɔ san 2025 ko k'ale fana jɔsi ka bɔ yen kura o dilanni bɛna na kɛ yaasa min ye baaraw bɛ se ka taa hukumu kura o kɔnɔna na cogo min na premier ministre ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ sa ko jɛmukan min bɛ sigi Mali télévision soba la n'a bɛ fɔ a ma ko Mali kura taasira ni gouvernement ka laɲini don k'o ta ko sabanan o bɛna na kɛ ko n'i y'a jateminɛ bi diɲɛ kɔnɔna na kunnafonidi min bɛ ka kɛ bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko jamanabaw n'u ka cakɛdaw n'u ka baarakɛyɔrɔw n'u ka seko ni dɔnko tigilamaw ka taa fara u ka kunnafonidilaw kan sa u bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ko kɛlɛ la min ye Mali ye ale fana bɛ nin baara in na a kɛ n'an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔw ye cakɛdaw bɛ baara minnu na ministre so yɛrɛ bɛ baara minnu na yɛlɛmaba minnu kɛra Mali kɔnɔna na nin kalo 6 in kɔnɔna na sɔrɔko ta na sira fɛ gouvernement yɛrɛ ka baara kɛcogo ta na sira fɛ k'o de y'a to sa Mali kura taasira ale sigiko sabanan o bɛna na kɛ sigiko sabanan in sa a kɛkun ye min ye ministriw u kana ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛlaw na kalo 6 tɛmɛnen na ni Ala sɔnna a ma min ye jɛmukan in ye a kun fɔlɔ o baara bɛ daminɛ nin kalo in tile 19 ministre fɔlɔ min bɛ yen n'o bɛna na wele sa o bɛna na kɛ Sadio général de corps d'armée Sadio Kamara ye kunnafonidila fila b'a ɲininka tubabukan na fila b'a ɲininka bamanankan na télévision soba ale bɛ sɔrɔ ka o bɔ
baaraw bɛɛ lajɛlen no o ye ni émission in jaw tali n'a baaraw bɛɛ lajɛlen fala ye a bɛ kɛ Bamako musée ale kɔnɔna na ni min taara don min o bɛ bɔ ministre wɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ baara kɔni bɛna na daminɛ min ye mai kalo tile 19 a bɛ taa kun fori min ye juillet kalo tile 26 ni premier ministre yɛrɛ ye ale fana bɛna na barosigi kɛ tubabukan na ka tila ka barosigi fana kɛ ɲɛfɔli kɛ bamanankan na kunnafonidila 2 olu bɛ a ɲininka o bɛɛ lajɛlen na ni ɲɛfɔra kunungo conseil des ministres a la ani anw yɛrɛ ka fara an kan sabula kunu primature la u y'an wele ka ɲɛfɔli k'an ye baara in bɛna kɛ cogo min kunnafonidila kɛnyɛrɛye tigilamaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan minnu sen kan ka don nin ko in na minnu bɛ émission bɛ minnu bolo n'olu bɛ débatw kɛ olu caman welela min ye maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ faso fana ka cakɛda la ORTM ma olu fana tun b'a kɛnɛ kan premier ministre yɛrɛ ka kunnafonidi ɲɛmaa n'o ye Alassane Agi ale tun bɛ ka taa fara Sigma ɲɛmaa kan n'o ye Ibrahim Traoré ye olu fana ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka kɔn premier ministre ye ale ka nin ɲɛfɔli in ye conseil des ministres ale kɔnɔna na fala ye premier ministre a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouvernement a bɛna taa CNT fana na ko min ye gouvernement ka tagali CNT la sa gouvernement kan ka baara mun boloda san 2025 ka taa se san 2026 ma min ye docteur général de division Ablaye Maïga ye ale de bɛna na taa ɲɛfɔli kɛ k'a yira CNT la ko nin de bolodalen no u bolo ko hukumu kɔnɔna na sa min ye secrétaire général du gouvernement ye commissaire à la sécurité alimentaire vérificateur général baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o olu bɛ premier ministre naga kɔrɔla la calatigɛ jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔna na n'olu bɛ premier ministre ka naga kɔrɔla la k'u bɛɛ lajɛlen welelen no CICB la sini min ye sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 9 premier ministre ale bɛ na ka na ɲɛfɔli kɛ sini juma fala ye o bɛ taa ban 11h waati u bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ntɛnɛn u bɛna na n'u nana ntɛnɛn sɔgɔma min ye CNT maaw ye olu b'u ka ɲininkali kɛ heure 3 kɔnɔna na premier ministre ale bɛ olu jaabi u bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka na n'u nana min ye CNT mɔgɔw ye u b'u ka ɲininkali filananw fana kɛ premier ministre la tuguni premier ministre b'olu jaabi ko in kɔni ntɛnɛndon ta bɛ taa ban fo nɛgɛ kanɲɛ 21 sabula ɲininkali fɛn fɛn bɛna na kɛ fo premier ministre ka jaabi di donc baara bɛ kɛ sini kalo tile 16 ani kalo tile 19 ministre min bɛ mara kama bɔli kunna a bɛ taa ale premier ministre kelen ye de ou bien on s'en trompe fala ka to ka hakili i yɛrɛ i bɛ ko e bɛ ko faamuya ni filaw ye premier ministre n'ale fana ye mara kama bɔli ministre ye a ko sa ko k'a da conseil des ministres mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tulo ka dabiyakaw olu ka marabolo min bɛ yen n'o y'u ka commune conseil min b'o kunna sa ko o kɔni k'u y'o ci mars kalo tile 13 sariyakisɛ min kun sigilen no sen kan sa n'o bɛ mara kama bɔli baaraw ɲɛfɔ min ye a farankan min bɛ fana n'o fana sigira sen kan siginiden min b'o kɔnɔna na o bɛ conseil des ministres yamaruya ka min ye ɲɛbila sɛbɛn ci maire ma u ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara kɛcogo la min ye faso ka cakɛda ɲɛmaa min bɛ a marabolo kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ préfet ou bien sous préfet maire a bɛ jaabili kɛ ka tɛmɛ o fɛ walima n'a y'a jaabi taa n'a ye gouverneur yɛrɛ fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ko a nana ye k'a fɔ ko min ye dabiyakaw ye olu kɔni ka maire lakaw fala ye olu kɛra colo ye koyi u ti ye baarakɛyɔrɔ la degun bɛ ta ka se dabiya bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama sa k'a fɔ ko min ye ndamandingɛw kɔni wurubatara ye ko maire kelen kun tɛ yen dankan kelen kun tɛ a ko kɛnɛ kan o magoya min filɛ nin sa k'o tɛ se ka to sen na o la sa conseil des ministres ale ko ka dabiyakaw ka conseil ko ka ale ci ka kɛ ni sariyakisɛ bɛ mara kama bɔli kunna o siginiden 10 ye min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛna na tigɛ sa dabiya ale bɛ se cogo min na ka délégation spéciale sɔrɔ yanni min ye kalata kuraw ka sigi sen kan ministre min bɛ n'ale bɛ ji ni kuranko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye AES jamanaw olu kuran ni jiko ministre olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile 6 a n'a tile 8 Bamakɔ kɔnɔna na sa k'u kɔni nana fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara kɛ ni cɛncɛn fo ka jamana 3 ye Mali Burkina Niger k'olu ka taabolo caman kɛlen no kelen ye ala ni AES sababu min ye jɛrɛ in kɛnɛ kan sa u y'a lajɛ u bɛ se ka baara kɛ kuntilenna kelen na cogo min na kuranko ta nasira fɛ kuran baara bɛ kɛ maa minnu fɛ olu ka se k'o kɛ u ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen fana labɛn sa k'o sigi sen kan yaasa min ye bɛɛ lajɛlen ka kuran bɛ cogo min na o ka se ka dɔn k'o bɛrɛ dɔn ka tila ka olu bɛn nɛgɛmaw k'olu kɛ kelen ye u jɛra fana ka baara kɛbolo fana sigi sen kan ani baaraw kan ka kɛ cogo min na ka tila k'o kɛcogo n'o kɛ waatiw bɛɛ lajɛlen dan tigɛ ko min ye laɲini belebeleba min kɔni kɛra kɛnɛ kan o ye k'a fɔ sa san o san nin jɛkulu ninnu na ɲɔgɔn ye jamana in kelen kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kuranko ta nasira fɛ ministre min bɛ halisa
jini kurango kuna a ko k'ale kɔni tun bɛ Espagne kaw fɛ yen Tenerife n'o ye Île Canari ye nin kalo in tile 5 ka taa se a tile 11 ma a kun taalen no taamala ye min ye jɛrɛ in kun kɛ kun ye min ye sa o ye k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ an ka farafina jamanaw bolo n'o ye fɛɛrɛ kurakuraw ye jiko ta nasira fɛ saniyako ta nasira fɛ minisiri ko sa ko min ye taama in sen fɛ u ni maa mafalenw caman ye ɲɔgɔn ye Île Canari yɛrɛ min ye farafina jamana caman o taara kɛnɛ ka sabula musaka dibaw dɔw bɛ sɔrɔ yen ka kɛ ni hakilina kura minnu bɛ sigi sen kan bi ji ale ni saniyako ta nasira fɛ a ko k'a ka taama sen fɛ ale ye kibaruya di Mali yɛrɛ bɛ baaraba minnu na bi jiko ta nasira fɛ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa jamana yɛrɛ ale bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min minisiri min bɛ baara ni baaradege kunna ale ye conseil de ministre ladonna sa k'a jira k'a fɔ ko nin mɛ kalo in tile 3 ka taa sa tile 6 ma ale tun bɛ tumutukaw fɛ yen min ye baara in senfɛ sa ale kɔni taara sa ka taa hakililasigi di jamanadenw ma yaasa k'u ka hakilinaw fana sɔrɔ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na ni fɛɛrɛ minnu b'u la min ye baara kɛ cogo ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min na ka bololaminɛ baaraw sigi sen kan musow ni denmisɛnw u ka marabolo kɔnɔna na tumutu taali senfɛ sa ko ale kɔni ye permis 30 di denmisɛnninw ma minnu ye chauffeuriya kalan kɛ o kɔfɛ sa kalan ani kalandege baara o fana taara sa ka dɛmɛ ta ka di maa 100 ma maa minnu bɛ bi ni olu kɔni tɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ n'u yɛrɛ ka sɔrɔ ye u ye chèque fana di n'o ye sɛfɛwari miliyɔn 50 ye yaasa kalansen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nakɔ sɛnɛko ta nasira fɛ ale ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sɛnɛkɛla 50 k'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ minisiri ko fana k'u ye minɛnw di minɛn minnu n'o ye baarakɛ minɛnw ye FAFPA bolofara min bɛ Tɔnbukutu ani Tawudeni o kɔnɔna na a ko fana ko o ko in kelen fana senfɛ baaradege sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka di npogotigininw ma npogotiginin 75 o taara ka di olu ma sa olu bɛ se ka bayɛlɛmali baaraw kɛ cogo min na walima ni min bɛ fɛ ka kundigi kɛ walima ka se ka misi tulɔ min ye baara laban ye sa minisiri ko k'a ye min kɛ o ye tɔnjɛkulu 40 ye musow fɛ yen sa dɛmɛ dir'olu ma olu bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na minisiri y'a jira ko a ka taama senfɛ tumutukaw fɛ yen ɲɔgɔn lajɛ min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ seko ni dɔnko la sa n'o a fɔra ma ko festival la salle terre ko ale yera o fana kɛnɛ kan o tun ye kɛnɛ sigilen ye kalalikɛla minnu bɛ tumutu kɔnɔna na k'u bolo di gouverneur ma ani conseil régional maaw u bɛ se cogo min na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dugudenw olu ma ani ka baaraw sigi sen kan minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ani dunanjigi sow ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko fɛɛrɛ kura dɔ sɔrɔlen don a bolo a bɛ fɔ ma ko sifinso ale kɔni bɛna kɛ dɔnniya bulon de ye dɔnniya bulon min ni maaw bɛna taa kalan kɛ a kɔnɔna na an ka tabiyaw an ka kalanw kɛcogo denw lamɔcogo k'a daminɛ o fitinin f'u kɔrɔbalen min ye jamana yɛrɛ taabolo minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka tɔbɔtɔ o kalanw de bɛna kɛ o kɔnɔna na a y'a jira sa ko Mali sigida bɛɛ lajɛlen bɛna na nin kalan in kɛ kalan in bɛna kɛ cogo min na o de ye nin ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw seko ni dɔnko ta nasira la o bɛna bila sifinso kɔnɔ min ye denmisɛnnin jɛkulu olu bɛna sigi ka se ka danbeso k'o fana sigi sen kan barosigiw fana bɛ kɛ sifinso hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka maliden kura o baaraw kɛ cogo min na ni baara in tu tigɛra Bamakɔ ya bi min ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na a bɛna sigi yen fana maa mafalenw maa minnu bɛ seko ni dɔnko dɔn an ka danbe na an ka kokɔrɔ matarafabaw olu na taa maanifinya kalan k'o ɲɛfɔ sifinnakaw ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri Mamu Dafe a ye ɲɛfɔli fana kɛ conseil de ministre la ka ɲɛsin AES ale jɔnjɔn ma n'o ye AES fasa ye a y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na olu minisiri minnu bɛ seko ni dɔnko kunna sa u sera ka AES fasa ale dilan AES fasa min dilannen filɛ nin ye sa maa mafalen minnu bɛ yen n'olu y'a baara kɛ u ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ kɔnɔna na mɛ kalo tile 6 ka taa sa tile 8 ma o ko cɛlen sa i min sɔrɔlen o la jamana 3 in ka bɛnkan na o jirala jamanakuntigi la min ye Mamu Dafe ale yɛrɛ kan ka taa jamana tɔ 2 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye ka taa min ye i min di i min mana di baara min na sigi sen kan o ye jamanakuntigiw olu bɛ bɔ don kelen ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yan Ɲame ani Wagadugu ka i min jɔnjɔn k'a dasi bɛɛ lajɛlen k'a mɛn min ye i min ye fana a bɛna taa bila ekɔliso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ekɔlidenw bɛ se ka a faamu cogo min k'a kalan k'a durusi min ye i min ye fana fanfare n'o ye jamana 3 fanfare nationaliw ye a dɔnkili n'a sɛbɛnni a bɛna di olu fana ma min ye o bɛɛ lajɛlen mana faamu tuma min na u bɛ sɔrɔ sa ka lancement kɛ Ɲame yan Bamakɔ ani Wagadugu jamanakuntigiw fɛ o bɛ kɛ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na ale yɛrɛ tun bɛ Baɲankarakaw fɛ yen mɛ kalo tile 8 ale ni
ministre min bɛ commissariat à la sécurité alimentaire ka taa fara diɲɛ seleke naani maaw ka tɔnjɛkulu min bɛ olu kan u kun taara sa ka taa yɔrɔw lajɛ maanifinya kow bɛ cogo min ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye degun sɔrɔ Baɲangara ale ni Mopti mara kɔnɔna na minnu y'u sigiyɔrɔw bila ko kabini salon ko san kalo 6 laban a yera k'a fɔ maa caman y'a sigiyɔrɔ bila u ye degun sɔrɔ dɔw ta ye basigibaliya ye dɔw ta ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye nka guwa 634 olu de kɔni ye u sigiyɔrɔ bila min ye maa ba 3,808 fala ye Koro cercle bɛ o la Bangas ani Baɲangara olu y'u jɔyɔrɔ olu sigiyɔrɔw bila yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ninnu ma sa malo tonne 60 min ye makɔrɔni o paquet 800 ka taa se tulo bidon 800 ma nin bɛɛ lajɛlen de taara sa ka taa di duguden ninnu ma malo tonne 10 o dira Baɲangara min ye guwaw ye guwa minnu bɛ se maa bɛ se ka si guwa minnu kɔrɔ 80 o dira da dumuni fɛn fana 80 o dira guwaw ma guwa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Moptikaw fɛ yen taama in senfɛ minisiri ko fana ko a y'a to u sera ka balo fana di ni maa fana bɛ yen n'o ye degun sɔrɔ salon ko samiyaji o ye degun se maa ma k'u sera ka balo di olu bɛɛ lajɛlen ma ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan yaasa ɲinan samiyako ta nasira la sa min ye marabolo 2 in kɔnɔna na maaw bɛ se cogo min na ka kisi ministre de la santé n'o ye santé ministre ye a ye ɲɛfɔli kɛ banaw ko la ko ye fala ye min ye muragɛlɛnin ye n'an b'a fɔ ma ko dengi ko sen ta cayara ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta ye dɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili t'o la jamanakuntigi ale ko hukumu kɔnɔna na sa k'an ka tangalanw k'an t'a la ye ko sabula ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye ko bɛɛ lajɛlen ka tangalaw k'i matarafa yaasa k'an kisi bana bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma Bamako nin kalo in tile 14 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulubali chevalier de l'ordre national. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kunnafoni na nin kalo in tile 13 Faransikaw ka télévision so min bɛ an fɛ yan sa no a bɛ fɔ ma ko TV5 Monde ko ale dulonna koyi a tɛ se ka sɔrɔ Mali dugukolo kan tuguni fansi fɛ waleya in ale kɛra maa min fɛ sa a bɛ fɔ ma ko Aki de ko sa ko TV5 Monde maaw ko olu kɔni k'olu tɛ se ka to yan tuguni kalo in tile 9 min ye Aki ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin télévision so in ye ale kɔni a ye majɛ kɛ majɛ min n'o ye kunnafoni dicogo ɲuman ye maaw ma parti politique ye wulikajɔ min kɛ Mali jamana kɔnɔ yan mɛ kalo tile 3 n'o bɛna sibiridon dɔ ma nɛgɛ kanɲɛ 20 waati u ka kunnafonidilan bɛ n'o ye Sala Edin Gaku ye ko ale ye kunnafoni min di k'a ye fangelema di a ye kuma di politique mɔgɔw minnu tun ye taama in sigi sen kan olu dɔrɔn de ka kuma kɛra min ye politique ye fana u ka charte abrogeli fana hukumu kɔnɔna na tuguni k'u segira o waleya kelen kan ko k'a sɔrɔ don min na meeting in bɛ kɛ palais maa min bɛ palais la culture yɛrɛ la baara kɛ bi ni o bɛ ɲɛmaya la k'o tun bɛ yen polisiw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ko kuma tun bɛ se ka di ninnu bɛɛ lajɛlen ma u k'u hakilina fɔ Aki ko nin kɔni ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min b'a yira sa k'a fɔ ko min ye kunnafoni fangelema ye o de dili ka di France TV5 Monde mɔgɔ ninnu ye Aki y'a yira sa k'a fɔ ko nin na kɔni u ye u ka yan sigili sɛbɛn u y'o yɛrɛ de minɛ u la pewu koyi ani k'u sama ka bɔ bɛɛ lajɛlen ka télévision sow minnu bɛ télévision jaw di maaw ma yan u y'u sama ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan ko fo waati min mana u yɛrɛ ja ko ka hakililajigi kɛ min ye TV5 Monde ye ale kun delila ka ni ɲangini ɲɔgɔnna sɔrɔ mɛ k'ale tile 15 fala ye san 2023 min ye TV5 Monde ye kalo 3 a y'o dulonni kɛ septembre kalo tile 9 san 2024 a ye gɛlɛya wɛrɛ fana sɔrɔ tuguni min ye avril kalo fana kɔnɔna na san 2022
aki ale kun ye a yira fana k'a fɔ ko ka a bɔ an ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko nin tɛ balana ko ye han sabula faransikaw ka tele arajo so min bɛ yen n'o ye RFI ye ale ni France 24 k'olu fana kun ye nin waleya ɲɔgɔnna de kɛ nka olu kɔni kun ye nkalon kajibina nkalon ta ka da an ka wolomasiri tabaw la k'olu kɔni gɛnna de pewu nka min ye TV5 ye ale dulonnen don fɔlɔ fala ye nin t'a dulonko fɔlɔ fana ye Alexis Kalamiri ale ko ko n'a ma ɲɛ k'an bɛ ka maaw ka télévision n'u ka jabaraninw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'an k'an jija ten sa minnu b'an yɛrɛ fɛ an taw minnu bɛ bɔlɔlɔ ka o fala ye minnu bɛ kunnafonidi kɛ o hali laadala maa minnu bɛ yen n'a b'a fɔ olu ma ko écouteurs ka taa se kunnafonidilaw ma radio so ni télévision so sɛbɛnnikɛlaw fasirilikɛla minnu fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko jamana k'i ɲɛjɔ ninnu bɛɛ la fala ye ko k'u dɛmɛ k'u kɔkɔrɔma don ko sabula bi kunnafoni min bɛ yen ni maliyɛnw b'o wasa don o la Alexis ko k'o ye an yɛrɛ ka dilenw ye k'a bɛ fɔ an ka kanw na a bɛ fɔ an ka kɛcogow la a bɛ fɔ n'an ka tabiyaw ye wa jamana ka laɲini ye fɛn minnu ye olu bɛ k'a kɔnɔ kunnafonidi sɛgɛsɛgɛli baara kɛcogo ɲuman Alexis ko k'a sɛbɛnnikɛla fasiriba ŋanaw bɛ an ka jamana kɔnɔ yan min ye maliden minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di an ka kanw na k'o wanew fana bɛ yan bi u lamɛnnen don ko kɛlɛ in n'a ye fɛn ɲɛ Mali ye a kan ka wasa don a ka kunnafonidilaw la k'olu kɔkɔrɔma don ko nka ko gouvernement k'a ma deli k'u ye dɛ fala o fana b'a la dɛ olu nana sɔrɔ ATT IBK tɛ aide di olu fana ma aide di tuguni ka to k'i ɲɛ ɲumanni jɔ mɔgɔw la sɔn a bɛ baara diya u la dɛ a ka fisa Alexis ye min fɔ a ka fisa koyi donc Alexis Kalamiri kunnafonidi gafe min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma sa ko journal Mali Tribune o ɲɛmaa de ye ale ye a ye nin kuma in fɔ fala ye min ye tumutukaw fɛ yen kalansen dɔ tun bɛ sen na sa yaasa ka se ka matarafali kɛ bange kɔlɔsi hukumu kɔnɔna na min ye kalansen ye ale sigira sa Mali nafama cɛw o hukumu kɔnɔna na sa ko baara bɛɛ lajɛlen kun cɛla tumutukaw fɛ yen laɲini ye min ye sa denw ka balo cogo ɲuman denw minɛ cogo ɲuman musow yɛrɛ ka bange kɔlɔsi u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa minnu yera nin jɛrɛ in kɛnɛ kan sa u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye faamuyali kɛ u fana kan ka kɔmasegi kɛ yaasa sa nin baara min sigira sen kan UNICEF kɛ a ka se ka nafa ɲɛ u ye ɲoronkaw fɛ yen kantini n'o o ye denmisɛnninw ka kantini scolaire fala ye ale kuma tun bɛ sen na koyi ekɔliden somaw ka taa fara ekɔli karamɔgɔw kan olu farala ɲɔgɔn kan nin mɛn kalo tile 13 ka barosigi kɛ barosigi min b'a to sa kantini ko a bɛ se ka don ba la cogo min na fala i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na baɲumankɛtɔn fɛn fɛn tun b'an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen y'u sama ka bɔ kantini na pewu balo mun tun bɛ di ani dɛmɛ min tun bɛ di 100 sarada la 80 ɲɔgɔnna baɲumankɛtɔn minnu tun b'o di olu y'u fosi ka bɔ gouvernement bɛ ka min di nin waati in na o kɛlen no degun ye sabula min ye sɔrɔtaw tɛ labɔli kɛ dugudentɔ minnu bɛ ɲoro di Sahel kɔnɔna na olu dun b'a dɔn k'a fɔ ni dumuni tɛ ekɔliso la denmisɛnw tɛ taa dɛ n'a ma ɲɛ ko PAM ye waa wɛrɛ k'u yɛrɛ k'a lajɛ sa k'u sigi sen kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka hakilinaw sɔrɔ PAM ale kalansen min k'u kan ka tɛmɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ yaasa min ye kalan ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ani baloko in bɛ se ka to sen na cogo min na Gawokaw fɛ yen kundigilaw ale maa 30 ɲɔgɔnna u y'olu fana ta ka kalan k'olu kunna fala ye min ye kalan in bɛ tali kɛ mun na u k'u janto u yɛrɛ la a bɛ fɔ centre min ma sa ko Ɲali Bonaldo baara in kɛra ale kɔnɔna na kalansen bɛ tali kɛ mun na sa min ye muso minnu filɛ nin ye n'olu kɔni bɛ nin baara ninnu ɲɛdɔn min ye bange kɔlɔsi matarafali u k'o sigi sanaya presse ale de ye nin waleya in sigi sen kan fɛɛrɛ ni dabali sa min ye dugudenw ye ani musow ye olu minnu bɛ baaraw la su ani tile u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na k'u yɛrɛ kɔlɔsi bange ale kɔlɔsili u ko k'u taalanw ye min ye danaya ye u ka se k'o ɲini afɛ ale de ye nin jɛkulu in sigi sen kan min ye Gawokaw olu fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira ma Fala ye Keyita fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ bi wulada in na kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen k'olu da tulo kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la Bole k'a fo ka Sori Kɛmɛso fo an tɛ ɲinɛ Bayibakɔ mairie du district la Gasama ka taa se Zumana Kamara ale ni Amidu Togo Amidu Gino an b'olu bɛɛ lajɛlen fo maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ Tumutu Andrea Kan de don wa hôtel in tɔgɔ ye o de ya ngilɛ tɔgɔ b'a la dɛ an b'olu fana fo Tumutu dugutigilakaw k'olu fana fo min ye le challenger du nord ye n'o ye Yeya Tandina ye k'a fana fo Fala ye ko sɔgɔma o sɔgɔma ni nin ma ban olu tɛ daraka dun
donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Musa Togola an b'a fo États-Unis kaw fɛ yen k'a fɔ sa ko k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamanaw kisi Ala k'an ka jamanaw tanga. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.